Tile fila lajɛba min kɛra Putin ka dugu la n'o ye Saint Petersburg ye o bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kɛ a ka dɛmɛ kɔrɔbɔli ye farafinna kɔnɔ a bɛ dɛmɛ marayɔrɔ min na hali ni diɲɛ jamanaw ka danfara ye o min daminɛna a ka sɔrɔdasiw ka don Ukraine jamana kan salon dɔgɔkun tɛmɛnen Risi ma sɔn ka bɛnkan dɔ janya min kɔnɔ Ukraine suman fɛrɛli tɛmɛna kɔgɔji fiman fɛ walasa ka se diɲɛ suguw la farafinna sen bɛ o la o ye degun nɔgɔya dumuni sɔngɔw la Putin y'a ka kuma kɔnɔna na o lajɛba nin na a y'a jira ko Rusi bɛ se ka Ukraine suman bila a nɔ na wa a ye layidu ta ko a bɛna suman ci farafinna jamana 6 ma kalo nata la an bɛna se ka sɛnɛfɛn tɔni 25 fo 50 la sɔrɔ fu Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Somali, farafinna camancɛ jamana ani Eritre jamana na Putin y'o fɔ. San kelen kɔnɔ suma bɛnkan nin ye sira di sumantɔni miliyɔn 33 ɲɔgɔn ma ka bɔ Ukraine kurunbɔkari yɔrɔw la o ye dɛmɛ don ka diɲɛ balo sɔngɔ sabati ani ka dɛsɛw bali Ameriki jamana cidenyaso ɲɛmɔgɔ n'o ye Anthony Blinken ye farafinna ɲɛma minnu bɛ nin lajɛrɛ nin na olu deli u ka jaabi ɲini sumancɛnin kan minnu ye jamana fantanw bila gɛlɛyaw kɔnɔ jumadon Putin bɛna kuma Ukraine jamana kan baarakɛ tilera fana dumuni sen fɛ ni farafinna jamana ɲɛma kulu dɔw ye Kremlin ka fɔ la